Nin ye an ka podcast sendaɲɛko 72 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nathaniel Danbele fɛ. Bi sibiri avril kalo tile 5 san 2025 an ka verset kalanta bɛ bɔ Korintikaw kitabu la. Korintikaw fɔlɔ ta sura 10 a verset 31. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ye ko o de y'a to aw bɛ dumuni kɛ wo, aw bɛ mini kɛ wo, ni aw bɛ fɛn o fɛn kɛ, a ye o bɛɛ kɛ Ala bonyali kosɔn. Nin verset bɛ anw hakili jigin ko an ka ɲɛnamaya jɔsenw bɛɛ la an bɛ kɛwale minnu kɛ hali ni olu ye u bɛɛ fitininw ye, olu bɛɛ kan ka Ala ka yɛrɛya yira. An bɛ ko o ko kɛ wo, an bɛ baara o baara kɛ wo, ani an ka ɲɛnajɛ ko wo, an kumacogo wo, olu bɛɛ bɛ se ka kɛ tanu ni saraka ye ni an bɛ a kɛ ni an dusukun min ɲɛsinnen don Ala ma. Bi an ka nin ɲininkali tegu an yɛrɛ la. Yala an bɛ ɲɛnamaya ka anw yɛrɛw negew da wa? Walima an bɛ ka ɲɛnamaya walasa ka Ala tɔgɔ kɔrɔta? A ɲini i ka Ala bila i ka kow bɛɛ kunfɔlɔ yɔrɔ la, i ka kokɛtaw la, ani ka tɛmɛ kanuya fɛ ka o jira yɛrɛmajigilenya ani waleɲumandɔnli kɔni. An ka latigɛw ani an ka cɛsirilenw, olu bɛɛ kelen kelen kan k'a jira ko an bɛ Ala kanu. An ka baara kɛ ani ka to mɔgɔw ka bila la ka u kanu Ala bonyali, a tɔgɔ kɔni o miirili kɔnɔna na. Jijali ye nin ye ko bi tile o ka fa Ala ka hɛra ni a ka hakilitigiya la. I na ko o ko kɛ bi, o ka kɛ tanuli ɲɛnama ye ka ɲɛsin matigi ma. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery Par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.